Sabali. Tiens, ne a qui bien fait ça. Ne me tester à la djinn. Ne chite tien. Oui, dia. Fatou, ni ma to wal kulengana suron ndamla. Ni du sugunjo. Ere ba do ikadni to gomna. Ega foke bini kaniptu, kini pla. Oni fembere ga kanima. Njota la ya fama. Fatou, akela chogoni. Beren. Amanyane bore. Chogoni ta. Ni fere subeti. Me oshila amanyane bore. Pita ere kera imureta kufaka ere fa. Ahina dula de fere na ne kwa mamufuiti. Fatou. Ne yebe mko ina tumna. Abina famani eri. Comment faut ça Beren? Muso tese wotemu. Ne afira ngasaje bana. Afinisho ne bela ke FURUSO ka bosidi kundoreka na hata. Ha? Ne yebe la de. Eti here mo yere. Basa bi deme ka yele kugola. Ngatoriti yere. Beren. Comment faut ça? Ere baro ne bef.
ne bɛ ka solution sugu bɛɛ de kɛ pour que ne bɛ se ka na joona n faamu sa e b'a dɔn e ka di ne ye n'Ala sɔnna ma n bɛna solution sugu bɛɛ kɛ i y'a mɛn kana dimi sa lajɛ sa Nere, i ɲɛ bɔ tantɔ de. Ok, na'am. Kanson. Beklager. Problem t'a la. Chérie, ça va? Quer, calme-toi. Confronté. Hey, on est là. Il va finir Analytical en vache. Il va s'ouvrir le nez. Hey, comment tu as fait le célébrant? Il va faire Analytical en vache. Ne qui t'a promu pour là. Ouais, qui t'est là. Non. Il mourit là. Quer? O fana mun kuma sugu de. Voilà, il m'a dit. Ni man ne bi fuwa. Parce que n'était qu'à fouiller les femmes. Hey, nya fi ki tele ka kuma fo. Ite kuma de ya, ete chere ya. Kadaga, ni veni jetini. Kabi in ni ka fuke la bumi. Kabi konsu la bolana. Fuka na bipila. Ça fait 10 ans maintenant. Il n'y faut le fond. Ça m'a tenu une noche. Elle est gâtée là, la tchèque. 10 ans. T'es qu'il est flanc. Sans flanc. Depuis qu'il est wolon vla konsu la. Faut bi. Il n'y qu'on bi. Toro de bana doro. Kufo. Ide. Ni mana fa fuya. Walma ni nuru de la. Na so nuru de la ko fuye. Ha? E ka nuru. Hey, Sinan. Chéri muso ya yɛrɛ de mandine ni ye. Est-ce qu'il aime moi? Atina fo ne de e fɛ o. E ni ne bɛ ɲugo e la ne bɛ fuwa. Ni ne bɛ ɲugo e la. Fini min bɛ la jɔn y'a san? I tɛ n jaabi de ya? Hélas. Manduru jɔn y'a san? Hélas. E bɛ dumuni mun dun k'i da jɔn b'a kɛ? Wa bi ta tɛmɛ ni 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 kuma min da n b'i nɛ n b'a bila i tɔ la. Est-ce qu'il kulo b'a la? Mais san fila ko mina to ta ko e ni furu na. E ma fɔ san fila de ya? Han? I ma foyi y'a la fɔlɔ. Sinan ne bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna. Kana ne lajɛ ta dɛ. N bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma. I y'a faamu wa? N y'a faamu. Ne t'a sɔrɔ yan.
ne fana b'a ɲini cogo wɛrɛ la. I ka segin a kan maa mɛn. Sinali segin a kan maa mɛn. Mun t'a sɔrɔ yan ne b'a ɲini cogo wɛrɛ la dɛ ko n bɛna to tan tɔ han tɔgɔ dɔrɔn fasaki dɔrɔn ko muso b'i bolo. N bɛ kumakan kelen f'i ɲɛna yɔrɔ i bɛ ne yɛrɛ i tɛgɛ dɔn walahi ala n ye n kale fɛn na fɛn min ka bon n ka kale na ma ni ne y'o mɛn n kulo la don o don han i bɛ t'i kun kɛ bana na o don yɔrɔ i tɛ nɔ dɛ a kɔrɔbɔ dɔrɔn i bɛ ka bɔ kɛrɛfɛ da yɛrɛ ne yɛrɛ man ka sigi kɛrɛfɛ quoi n'importe quoi. Fatou. Fatou. Fica olhando. Misi yam non tarata. Jenny. Sidi. Yɛrɛ ne wolo o y'a sɔrɔ ne bɛ baara yɔrɔ la. I tulo ta yɛlɛ ka lamɛn ni. Kɛlɛya mana bonya ka cogo o cogo kana sɔn ka maga i muso ka téléphone na kuma tɛ k'a ka appel ta a tora t'i bolo. Le téléphone c'est personnel. Hali n'o y'a sɔrɔ e de y'a san ka d'a ma. Bɛrɛn. Ne bɛ Fatou fɛ kojugu.
Mun de tora ne ma min kɛ Fatu ye? N'a ko fɛn o fɛn n y'o ɲini ka d'a ma. Fatu de sago bɛ kɛ ne ka du kɔnɔ yan nɔ. Depuis Fatu furuna ni ma deli ka n tɛgɛ wuli a kama kuma tɛ ko n b'a bugɔ yɛrɛ. Ça va aller. Bɛrɛ ne bɛ Fatu fɛ hali n'a sɔrɔ ne yɛrɛ y'a fɔ n k'a ka taga. Fatu ka di ne ye hali bi. Mais mun de la a bɛ nin kɛ n na? Kun kelen jumɛn na Fatu bɛ nin kɛ ne la? Ça va aller. Ici. Fatou. Ne b'a dɔn e tun bɛ nin kɛ. I ye muso ɲɛnamaba de ye. Sidi t'i valeur dɔn, ne de b'i valeur dɔn. Sidi kun bange ta cogo si la. E ni Sidi su t'aw fara tile t'aw fara. A ye dagawuli tɛ yen. Ne dun bɛ ka siran Sidi kana nana ne sɔrɔ yan. Kana na siran o côté la. N ka chantier banna. A tɔ ye 2 semaines an bɛ yɛlɛma. Bon k'a da bi la fo an yɛlɛma don I sen tɛna da kɛnɛ ma. I y'a faamuya. Mɔgɔ si de tɛ nin ye yan. Problème t'a la. An terikɛ tiɲɛ yɛrɛ la n kamana ka di mɔgɔ sɔrɔ ma fɛn ka ɲi. Dun kɛra cogo di? Mamadu n t'a dɔn n b'a daminɛ yɔrɔ min na quoi. Sabula tɔɔrɔ ni ɲɛni ni degun min bɛ ne sinna ne kan dahirimɛ salo de b'a la. Kana ne ye ta ye walahi bilahi ne lafiya tɛ. Cogo di tan? Mamadu tɔgɔ de b'a la ko ne ye dutigi ye. Tɔgɔ de b'a la tɔgɔ ko muso. N y'o fɔ ne k'a fɔ ka da kun dɔ de kan.
I tɛ tilen ka kuma fɔ ne ɲɛna wa? Furu kun ye mun? Furu kun ye jigiya de ye. Ni jigiya tɛ foyi furu la. O kɔni o y'o kɛlen furufuru de ye. Mamadu, ne ka furu kɛlen ni furufuru de ye ne bolo. Ni ne y'a f'i ɲɛna. Kabi don min na ne ka mariage kɛ. Kabi don min na ne ka kɔɲɔso bɔra fo ka n'a bila bi la ne y'a dɛsɛ. Ni ne y'a f'i ɲɛna ko bi a ma tɛmɛ ne ni furumuso ni ɲɔgɔn cɛ. I ko mun? A dun kɛra tan ne. Wa n bɛ se ka da maa min na ko n kɔnɔ fɔ ɲɔgɔn bɛ o e Mamadu de. Kuma bɛɛ I b'a sɔrɔ ni nana ni dilanna kuma ye ne nati fa ni ɲɔgɔn cɛ. O bɛ kɛ mankan ye ne yɛrɛ ma sigi. A bɛ kɛ sababu ye kuma dɔw yɛrɛ a bɛ kuma dɔw fɔ ka don min yɛrɛ bɛ n yɛrɛ tigɛ ɲɛna. A kɛra i n'a fɔ ne de ye muso ye. Ale ye cɛ. N'ale y'a fɔ cogo min na kama kɛ ten. N tɛ se sa. I mana mun cogo o cogo danbe mun na n tɔɔrɔla n ɲɛnina. Wallahi ni mun tɔɔrɔlen tɛ ni mun ɲɛninen tɛ n b'a kɔnɔ walahi ni nkalon tɛ. Tuma dɔ ne bɛ n da ne tɛ se ka sunɔgɔ. C'est impossible. A dun kɛra. San 2 baloku muso b'e bolo e tɛ ka musogo kɛ. E dun o san 2 kɔnɔ jigiya jumɛn de kama? Ko m'a kɛ cogo di? N'a fɔra ale min ye muso ye tuma bɛɛ n'i y'a ɲini a fɛ a bɛ kɛ mankan ye. Hey, a jo b'i la koyi. A jo b'i la bi wa a jo b'i la sini. E filɛ nin ye problème o problème kɔnɔ a bɛɛ y'i yɛrɛ ka problème la ɲinini de. Depuis ko in daminɛ la e y'i tugu ne la. N'an m'o diya ɲɔgɔn ye teriya la ne yɛrɛ kɔni bolo o tɛ teriya ye o. Adamaden I bɛ ko o ko la I b'a kɛ jɛlenya de kan. E y'a yira bɛɛ la I b'a fɔ e de ye muso in furu. Ne bɔra nin ko in cɛ kalama a mɛnna koyi. Nka ne tun b'a dɔn k'a fɔ ko bi bɛ se. I ma foyi y'a la fɔlɔ. F'i k'a bila I kunna sɛgɛn mana k'i la cogo o cogo gɛlɛya mana k'i la cogo o cogo hɔrɔnya dɔ de b'e la hali sanu t'o sɔrɔ. Kana sɔn k'i ka hɔrɔnya bafu ye. Hali ni fɛn t'i kun dɔrɔmɛ 2 min b'i bolo I jilaja I k'i muso furu la o de ye halala ye. N'i ye muso furu cogo min na I sago b'a la dɛ ni muso fana y'i furu ale de sago b'i la. Wa san 2 ka dɔgɔ dɛ. Hali san 10 n'a ko k'i kili ji tɛ bɔ a ji tɛ bɔ. Wa n'i y'a bɔ a bɛ t'i ju datugu kaso la. Ne ye nin f'e yɛrɛ a mɛnna kalabanciya a tɛ foyi lase hadamaden ma ni nimisa tɛ. Kalo mana san 100 boli kɛ don dɔ la cɛ m'a minɛ. E yɛrɛ bɔra milieu min kɔnɔ ka don ni furu in na ne yɛrɛ tɛ se k'a imaginer k'a fɔ ko muso bɛ se k'e mara quoi. Ko mana bilen cogo o cogo nɛgɛ tigɛ yɔrɔ ye fanda de ye. Jo t'i bolo dɛ. Nka teriya la ne t'i labila. N bɛna solution kelen f'i ɲɛna. Muso ye muso de ye. An tile. Ban tile. A cɛ ne bɛna. Ɔ ni bɔra nin basi la. Hey. N ka taa n terikɛ de bila. N'i ka tɛmɛ ka nin sigi. N ko mɔgɔ de bila n'i ka tɛmɛ ka nin sigi. Ne bɛ kuma e bɛ kuma.
he em ka shi de la e ma fusi ala fɔlɔ ayiwa bɔlibaden ni y'a bali pewu ne masa Dale, gasa.